Tɛnɛn u tɛ kalo tile 12 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka ye kɛnɛ kɔnɔna la sa ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛma o ye t'olu kan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ anw fɛ yan sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se ka an kumakanw na an jaw sɔrɔ ja cɛɲɛnw ko don o hukumu kelen in kɔnɔna la arajo fan fɛ maa dɔ fana ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se ka an kumakanw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ o arajo fan fɛ sa bi baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kalifalen Musa Sanogo la tele fan fɛ min ye Augustin Esubihi ale bɛ wuli ka jɔ la yen nɔ Lamini Kulibali a bɛ yen Musa Ayidara a bɛ yen ka na kuncɛ ni min ye Yusuf Sangare kuma bara ɲɛfɛ dɔngɔnɔkɛ kalanden Amadu Tolo ne bɛna n wakiliw kɛ gafew ye gafe minnu ni an y'u sɔrɔ an bolokɔrɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka kala an y'o de fɔ min ye gafew ye u bɔra bi min ye Nouvelle Horizon ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila ka an da don a la sa Soir de Bamako a b'an bolo yan nɔ a kumana an b'an da don a la Les Échos welewele ale bɛ kɛ ka bi gafew bɛɛ lajɛlen datugu an y'a fɔ a ye tuguni aw ma fili aw b'aw ka tele mandi sanfɛ Joliba TV News Joliba FM min ye kunnafoni o tɛ gɛsɛ cogo si la a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dasɛ o hukumu kɔnɔ an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon ye kɛ Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la waleya min ni an y'o sugandi aw ye o ti dɔwɛrɛ ye koyi min ye Nouvelle Horizon maaw ye sa u y'a yira k'a fɔ min ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana hukumu kɔnɔna la sa ko min ye kan min Mali finitigiw ka kan min ni o bɛ yɛlɛma ni mara kɔnɔ sa ko kunungo yɛrɛ k'a bɛna fɔ maajugu olu ye wuli ka jɔ ta ko kura ye ka ɲɛsin min ye nin kan kofɔlen ma koyi Nouvelle Horizon maaw u da b'a la u y'a yira sa k'a fɔ ko maajugu n'u ka wuli ka jɔ bɛ sen na tuguni ko kunungo min ye kari yɛrɛ ye sa ko uti kalo o tile 11 san 2024 ko kan min ni ale ye garde nationale maaw ka kan ye sa ka ɲɛsin sigida min n'o bɛ Kayi mara kɔnɔ ni o ye yɛlɛmani ye sa ko wulikajɔ taara yen nɔ kibaruya minnu ni u y'a sɔrɔ sa Nouvelle Horizon maaw ka fɔ la ko wulikajɔ taara yen maajuguw fɛ ka ɲɛsin min ye nin kan in ma ko a wulikajɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa k'a kɛra sababu ye ko min ye an ka finitigiw ye sa ko balalen o bɛ ko sudalen sa ko an ka finitigiw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a yɛrɛ kɛra sababu ye sa ko min ye maajugu 3 ye u ka dankari olu la Nouvelle Horizon mɔgɔw u da b'a la k'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɛra cogo di u y'a yira fɔlɔ k'a fɔ ko maaw ka dɔn k'a fɔ ko min ye yɛlɛmani mara min ni a bɛ Kayi fan fɛ sa ko a sigida do sigida min ni waati ni panko kelen ani ɲɛwawa ko o de bɛ ani Moritani mara cɛ ko o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye kunungo yɛrɛ ye sa ko maajugu dɔw bɛ yen ko u nana moto de la koyi awɔ ko u ka kɛlɛcogow yɛlɛma u yɛlɛnna motow de sanfɛ ka u ɲɛsin i n'a fɔ ko kibaruya sɔrɔla cogoya minnu na Nouvelle Horizon kɔnɔna la ko min ye mototigiw ninnu de sa ko u bɛ maramafɛnw ni ta u bolo terrorisiw do maajuguw do ko ka u ɲɛsin min ye Mali finitigiw dagayɔrɔ n'o o ye kan kɔnɔna ye ko o waleya min ni u y'o ta ka Mali sɛgɛrɛ sa Mali finitigiw sɛgɛrɛ ko a nana kɛ bɔn kunkan bɔn senkan ye waati tagabolo kɔnɔna la sa ko u nana balina ko belebelebaya la ko k'a sababuya kɛ min ye Mali finitigiw ye sa ko maa t'a fɔ k'u sigin bɛ ka nin waleya kɔnɔ ko bari kɛlɛkɛ bɔn kan sa i n'a fɔ gafo bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko maa ti ɲina i yɛrɛ kɔ o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye nin wulikajɔ in ye min n'a a taara maajuguw fɛ sa ko a ma se ka kɛ sabatifɛn ye cogo si la ko k'a sababuya kɛ min ye Mali finitigiw ye sa ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin kan in kɔnɔna la yen nɔ k'a yɛrɛ kɛra sababu ye sa min ye maajugu 3 ye sa ko u ka olu bɔnɛ u ni na waleyaw tagabolo kɔnɔ gafe y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in ye ko waleya in kɛlen ka ban dɔrɔn ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛmanikaw ye sa ko bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ la maaw bolila ka don u ka duw kɔnɔna la maaw bolila ka taa u kun don yɔrɔw sɛgɛrɛ k'a sababuya kɛ ko min ye mugu mankanw ye olu k'u bɛ sen na yen nɔ o hakilina kelen in kɔnɔna la sa gafe y'a yira k'a fɔ ko sigidalama dɔw ko olu sereyara kan k'a ye k'a fɔ ko waleya in ko waati jan tɛmɛlen kɔnɔna la sa k'u tun y'a yira k'a fɔ ko wagati ni wagati ko banbagacimaw maa dɔw bɛ yen nɔ sa k'u bɛ yaala bolifɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la motow la sa minnu ni sigidalamaw tɛ o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye nin wulikajɔ min ni a kɛlen filɛ nin sisan maajuguw fɛ sa yɛlɛmani yɛrɛ kɔnɔna la ko a kɛra sabatifɛn ye Mali finitigiw fan fɛ k'a sababuya kɛ ko min ye riposte o ti dɔwɛrɛ ye koyi taajuru sara bere min ni Mali i labɛn ka o kɔnɔ k'a bɛna fɔ an ka finitigiw ko u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ
yɔrɔ la fo ka fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la koyi ko min ye maa jugu saba kɔni ye dankarila olu la nin waleya kɔnɔna la ko min ye Mali fanfɛ sa ko maa si tɛ yen nɔ min ni o bɔnɛna a nin na ko hali ni k'a sɔrɔ maa dama dama bɛ yen sa ko waleyaw kɔnɔna la ko olu ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ jogini misɛnnin dɔw ko olu kɛra min ye an ka finitigi dɔw la ko waleya in kɛlen kɔfɛ k'a ban dɔrɔn ko min ye Mali finitigiw ye k'u ma to sigilen koyi k'u ye ratissage belebeleba kɛ o ti dɔwɛrɛ koyi ka yala dugu yɛrɛ kɔnɔna la sa ka taa fɛsɛfɛsɛli belebeleba kɛ ko o waleya min ni u y'o sigi sen kan ko a sabatira ka ɲɛsin ni min ye préfet min ni ale bɛ Yɛlɛmani yɛrɛ mara kɔnɔna la yen nɔ sa ko o préfet ale ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani a ka bonya kɔnɔna la ko nin waleya sigira sen kan min ye Mali finitigiw fɛ min ye attaque in o tɛmɛlen a nɔngɔnni fɛ sa ko ka wuli ka jɔ sabati min ye ka ratissage belebeleba kɛ Yɛlɛmani yɛrɛ kɔnɔna la k'a kɛra sababu ye sa min ye maramafɛn jugu dɔw ye sa u ka se ka olu minɛ maaw la wulikajɔ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya min sa u y'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye gafe jumɛn don Nouvelle Horizon a ka bibɔli ko min ye Mali finitigiw kɔni Yɛlɛmani fanfɛla la sa ko u ye nin wulikajɔ min kɛ ko a kɛra sabatifɛn wa kɔlɔsili belebeleba ko o de kan ka k'a la ko hali ni k'a sɔrɔ min ye a jaabi kuntala bɛɛ lajɛlen ka se k'a ban pewu ni o ye a bilan final ye sa ko u ma o sɔrɔ fɔlɔ u bolo la don nataw kɔnɔ ko n'o sɔrɔla o bɛ di limanaw ma i n'a fɔ gafe a da b'a la cogoya minnu na fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Mamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An b'i bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la an bɛna an da lase mun ma a ka dakuruɲa dɔ bɛ yen sa a ye ɲɛsin waleya ma waleya min n'o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi an ka minisiri min ni o bɛ an ka finitigiw yɛrɛ kunna n'o ye min ye Sadio Kamara ye sa a y'a jira k'a fɔ ko Sadio Kamara bɛna ye wulikajɔ kɔnɔ wulikajɔ min ko ni o bɛna kɛ forum belebeleba ye sa forum international militaro technique ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o bɛna sabati min ye irisiw ka jamana kɔnɔ u ka faba yɛrɛ do ko ye min ye Moscou ye k'a yirala sa min ye Laya Jara ale ka fasiri do a Soir de Bamako kɔnɔna la a y'a yira sa k'a fɔ ko an ka minisiri min ni o bɛ an ka finitigiw ni an ka ancien combattants kunna ni o ye Sadio Kamara ye sa ko ka kɛɲɛ ni kunnafoni minnu ni olu y'o sɔrɔ sa ko ale bɛna ye min ye forum militaro technique kɔnɔna la sa o baara min ko ni a bɛ ka sabati san 2024 ta okumu ko ni a bɛ ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi yɛrɛ do koyi ko a baaraw bɛna daminɛ tɛnɛ in na sa uti kalo tile 12 san 2024 min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la irisiw ka jamana kɔnɔna la ko a y'a yira sa Laya ka fasiri kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko kibaruya a bɔra ka bin ka ɲɛsin ni min ye Mali ka lasigiden min ni o bɛ irisi jamana kan n'o ye Mali ka ambassadeur ye ko ale de ye kibaruya bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko awɔ ko Mali bɛna ye nin kɛnɛ in kan ko kɛnɛ belebeleba do kɛnɛ sawuraman do Mali ko a welen bɛ nin kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni min ye an ka minisiri min ni ale bɛ an ka finitigiw kunna ko forum in yɛrɛ k'a bɛna tali kɛ tile 2 la i n'a fɔ Laya da b'a la cogoya min na sa a y'a yira k'a fɔ ko k'a ta min ye uti kalo in o tile 12 ka taa kuncɛ a tile 14 ko forum in ko a bɛna sigi sen kan min ye Moscou kɔnɔna la yen nɔ ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in ye sa ko hakili lajiginna ko bolodi ɲɔgɔnma min ni o bɛ Mali jamana ale ni irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati bɔ sa ko o waleyaw ka se ka o tɔ sinsin ka don sira caman fɛ ko Mali ɲɛmaaw don tɛmɛnlenw kɔnɔ ko u da k'u sera a ma ko bari min ye kɛlɛkɛcɛw olu ka siraw caman kɔnɔna ye ko o de kama min ye nin ɲɔgɔn sɔrɔ belebeleba min ni a bɛna diɲɛ bɛɛ lajɛlen kofɔ diɲɛ makobatigi minnu ni olu bɛ finitigiw fanfɛ ka se ka olu ka waleyaw kofɔ ko min ye Sadio Kamara ye ko a bɛna ye o kɛnɛ de kan Mali ale tɔgɔ la a y'a yira sa Laya ka fasiri kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ɲɛfɔli belebeleba dɔ bɛ nin ko kɔnɔna la koyi ko tɛ dɔwɛrɛ ko wulikajɔ laban min ko ni o bɛ sen na ko n'a bɛ wele sa ko min ye an ka finitigiw olu ka yanga sɔrɔli n'o ye ko montée en puissance des femmes ko o wulikajɔ min ni o bɛ sen na ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tɛ maa si ma dogo la bilen k'a fɔ ko min ye Mali ye a jukɔrɔma dondon bɛɛ o jukɔrɔma dondoli hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye ka se ka baara tɔw ka olu sinsin
ko Mali finitigiw ka se ka ye waliya caman kɔnɔna la ko irisiw don bɛ tagabolow kɔnɔ tagabolo minnu ni o ye jukɔrɔma dondoli siraw ye k'o ti maa si ma dogo la y'a ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko o hokumu de kɔnɔna la sa ko min ye an ka minisiri min ni ale bɛ défense ni ancien combattant bɛɛ lajɛlen kunna sa an ka finitigiw tɔgɔ la n'o ye colonel Sadio Kamara ye ko a ka ye min ye irisi la nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen hokumu kɔnɔna la sa ko a ti kɛ ko balalen wa ko de don ko min ni a ka kan y'a ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko min ye Sadio Kamara ye ko a bɛna taa kuma min ye Mali finitigiw tɔgɔ la ka taa lajɛ waleya ni waleya jumɛnw bɛ yen nɔ halisa Mali finitigiw kan ka waleya minnu sinsin dɛmɛ siraw fɛ fo ka na se waleya wɛrɛw ma min n'a bɛ kɛ sababu ye sa fagun tɔ o bɛ se ka ban min ye maajuguw la cogoya minnu na ko Bamako ale ni min ye Moscou ye n'o ye Bamako ye Mali faaba ye Moscou ale ye irisiw ka faaba ye sa ko an bɛ don min na i ko bi ko maa bɛ se k'i yamaruya k'a fɔ ko u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi fo k'a fɔ k'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taganikasegin o hokumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa halisa ko min ye pulo ye sa ni o tɛ dɔwɛrɛ kɔ Amadu Useni Amiɲɔn Gindo ko ale ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni a ye ɲɛfɔli caman kɛ a y'a yira sa ɲɛfɔli kɔnɔna la min ye gafe ye ko don tɛmɛlenw na sa ko wulikajɔ caman k'u sabati bɛ Mali finitigiw ka fanfɛla la ka taa se wulikajɔ wɛrɛw ma politiki ko yɛrɛ o buna k'u kan ko min ye jamanakuntigi kɔrɔlen min ni o tun bɛ yen nɔ ala ka lahara sɔn sumaya a ye sa n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka waatiw kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ i n'a fɔ gafe ye a daba la cogoya min na sa Maimuna Dunbiya ale ka fasiri don ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye CODEM ɲɛmaaba in ye sa ni o ye Useni Amiɲɔn Gindo ye ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko kabini Modibo tile ka na se Ibrahim Boubacar Keita ale tile ma ko an bɛ don min na i ko bi sa ko o wagatiw kɔnɔna fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma ko n'i ko k'i bɛ Mali politiki sira ta sira belebelebaw fɛ sa k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye camancɛ fangaw ye waati ni waati ko olu nana a kɔnɔna la bari ko bisibasa o ka ye waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko ale Useni Amiɲɔn Gindo ko a bɛ se k'i yamaruya k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko o de sinsinna kosɛbɛ kosɛbɛ nin camancɛ fanga in hokumu kɔnɔ ko waleya don waleya min ye ni jateminɛ belebeleba kan ka ye a la ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa k'a yira k'a fɔ ko min ye politiki siraw tɛ yan fo ka taa se sira wɛrɛw ma ko n'i ye tagabolow bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'i bɛna ye k'a fɔ min ye jamana in ye ko a tɛmɛna sira caman fɛ wa a b'a ka kun ɲɛsin sira caman ma Useni Amiɲɔn Gindo ale ka ɲɛfɔli la k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko a ti maa yamaruya i k'a fɔ k'i bɛ gɔri turu sira dɔw kan a da sera sira caman ma a kɔnɔna la sa an bɛna an pan sira minnu kunna wagati yɛrɛ n'a cogoya kɔnɔna la bari a kɔni y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko min ye Mali jamana ye a sera ten sa an ka jateminɛ caman kɛ i n'a fɔ gafe yɛrɛ da b'a la cogoya min na sa ko nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ko min ye pulo ye ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw don wulikajɔ minnu ni a kun tɛ dɔwɛrɛ koyi fɛɛrɛw de don fɛɛrɛ minnu n'a bɛ k'olu ɲɛfɔ ko o siraw de kɛn bɛ sira ye sira min ni ale tɛ sigasiga a la hali miniti kelen ko a bɛna kɛ waleyaw ye waleya minnu ni a bɛna para belebeleba jɔ min ye camancɛ fanga o ɲɛkɔrɔ para minnu ni a bɛ kɛ kɔsegin koyi n'o tɛ dɔwɛrɛ ko l'échec de la transition nanzarakan na a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ caman bɛ nin ko kɔnɔna la min ye camancɛ fanga min ni o b'an kunna bi ko wulikajɔ caman b'u bolo wulikajɔ minnu ni jateminɛba kan ka k'a la a da sera wulikajɔ dɔw yɛrɛ ma koyi a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Abubakar K Tarawele ko ni o min ye M5 RFP ye o ka kuma lasela ye don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko a bɛna fɔ ko maloya waleya belebeleba taara ka nin ma kofɔlen belebeleba in sɛgɛrɛ min ye minɛli ko tagabolow ye sira wɛrɛw fɛ min ni ale ma faamu cogo si la a y'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga hokumu kɔnɔ a yɛrɛ da b'a la gafe kɛmɛ k'a sɛbɛn anw ka fɔ tɛ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ale min ni M5 RFP ko o comité stratégique ɲɛmaa belebeleba k'u don
ko an bɛ don min na i ko bi fana min ye Mali premier ministre do ko waleya caman bɛ yen waleya minnu ni a man ka sɔn a ka ye o waleyaw kɔnɔna la fo ka na se min ye M5 yɛrɛ k'a ɲini ka o daragi i n'a fɔ Useni Amion Gindo a da b'a la cogo min a y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ minnu bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye ko jamana kan ka fɛɛrɛ ɲini olu de la ko wa a maloya belebeleba bɛ ale la ko n'i y'a jateminɛ hali kɔsanni in na kɛ ko Mali jamana taara i sen bila sen dɔ la ko dɔ la sa min ale ka faamuya la ni an man ka ye o siraw fɛ ko ti dɔwɛrɛ ye ko Ukraine lasigiden min ni o bɛ Senegal mara kɔnɔna la ko Mali taara i sen bila o waleya dɔw tagabolo kɔnɔna la ko waleya min ni o ti faamu ale fɛ cogo si la ko n'i y'a jateminɛ ko Mali ka kɛlɛkɛcɛw ko olu bɛ ka bin kɛlɛkɛbunw kan sira caman fɛ ko o bɔka bin min ni o bɛ ka kɛ Mali ka finitigiw fɛ ni u tanyana hali n'a kɛra maa kelen ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i ma fisa nin ye ko cogo bɛɛ lajɛlen na sa tasi bila belebelebaw kan ka kɛ bari k'an bɛ don min na i ko bi maajuguw bɛ wulikajɔ minnu kɛla hali ni zanni kelen kelen wulikajɔw do Useni Amion Gindo ka fɔli la sa ko a man ka to an k'an tɛgɛrɛ fila kuru k'an tɛgɛ d'an kun k'a fɔ tɛgɛrɛw fɔ sa k'a fɔ ko an ye se sɔrɔ se min ko ni ko laban ta tɛ fɔlɔ i n'a fɔ a kɛmɛ k'a sinsin a kan cogo min k'a bɛ wele min bila o ti dɔwɛrɛ ye ko ye Mali ɲɛmaaw an ka jateminɛ belebeleba kɛ an ka ɲɛmaaw ko min ye camancɛ fanga min ni o bɛ an kunna bi an ka fɛɛrɛw kɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa ka Mali ka a sama k'a lase ɲɛfɛ n'o tɛ kaban ale Useni Amion Gindo a ka ɲɛfɔliw la sa i n'a fɔ min ye tagabolo bɛɛ lajɛlen a y'a lase cogoya min sa ko an bɛ don min na i ko bi k'ale b'a fɔ ko min ye transition ye sa k'a bɛna fɔ ko échec de don ko transition an bɛ don min na i ko bi n'i ko bi la n ka kɛ a la sa Useni Amion Gindo ko min ye kɔsegin ye ko o de bɛ u bolo Fasiri an y'a bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya wala an bɛ taa les échos welewele kan kɛ les échos welewele a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi koyi a y'a jira sa a ka dakuruɲɛ fɔlɔ la ko min ye Mali jamana ye sa ko o y'a jira k'a fɔ ko Suède lasigiden min ni o bɛ Mali kɔnɔna la n'o ye Suèdois ka ambassadeur ye sa ko a k'a kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ Mali la koyi ko nin waleya ko a sɔrɔla sira jumɛn fɛ les échos welewele maaw ka ɲɛfɔli la u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga min n'o bɛ Mali kɔnɔna la sa k'u kɛmɛ ka tile 3 ka o ta ka di min ye Suède lasigiden min ko ni o bɛ Mali kɔnɔna la a bɛna fɔ tile 3 in yɛrɛ ko a ma dafa de k'a sababuya kɛ gafe kɛmɛ k'a sɛbɛn ko waleya in ko a kɛra juma tɛmɛlen in na ko min ye Suède lasigiden min ko ni a bɛ Mali jamana kɔnɔna la sa ko a k'a kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ Mali la ko kibaruya dira min ye Mali minisiri min ni o bɛ Mali jamana ale ni jamana wɛrɛ cɛɲa ko ɲɛnabɔli kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye wulikajɔ min ko ni Suède jamana ko n'u y'a bɔ ka bin kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ale ni Irisila jamana bɛ bolodi ɲɔgɔnma min na ko faamuyali tɛ sɔrɔ bolodi ɲɔgɔnma in na koyi ko min ye gouvernement min ni o bɛ camancɛ fanga hukumu kɔnɔ les échos welewele ka ɲɛfɔli la sa ko olu ka porte-parole n'o ye kuma lasela ye ko ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation Abdoulaye Maïga ko ale de ye nin kibaruya bɔ ka bin k'a di min ye Suède ka lasigiden ma k'a y'a jira la sa k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw y'a ŋaniya sa k'a fɔ ko a k'i kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ min ye Mali ale kɔnɔna la Mali ka lasigidenya yɛrɛ o hukumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa min ni a kɛra juma tɛmɛlen in na ko min ye diplomatie suédoise kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa min ye ni a tɔgɔ de ye ko Kristina min ni ale ye lasigiden ni waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a welela bɔgɔ jɛninen kan min ye Mali minisiriso min ni o bɛ Mali jamana ale ni jamana wɛrɛ cɛɲa ko ɲɛnabɔli kunna Abdoulaye Diop fɛ ko o wulikajɔ min ni o kɛra o wele min ni o kɛra kumaɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ko a jɛyara min ye Mali jamana ma sa k'a ye k'a fɔ ko wulikajɔw tagabolo kɔnɔ sa ko u bɛ min ye 72 heures ko u bɛ o di min ye maa kofɔlen ma n'o ye heure 72 ye k'u b'o di maa kofɔlen ma ko a k'i kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ Mali kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ wulikajɔ dɔw ye wulikajɔ minnu ko n'o taara ye min ye jasira dɔw fɛ n'a bɛ wele ko réseaux sociaux sa min ye lasigiden ye ko a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ɲɛfɔli minnu ko ni Mali ɲɛmaaw ko k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini ko wa ko a tɛ sababa la o waleya min ko ni o kɛra min ye forcelle fɛ ko wulikajɔ minisiri min ni ale fana bɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suède minisiri do minisiri min n'a bɛ Suède jamana fana ni jamana wɛrɛw cɛɲa ko ɲɛnabɔli kɔnɔ n'o ye forcelle ye ko ale ye laseli kɛ nin ko kɔnɔna la koyi yiriwa hukumu kɔnɔ
k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye Mali gouvernement ko u bɛ ka wulikajɔ minnu ta an bɛ don min na i ko bi ko ka ɲɛsin Suèdois ma ka ɲɛsin min ye Suède ka lasigiden ma ko wulikajɔ do wulikajɔ min ni Suède ɲɛmaaw n'u t'a faamu cogo si la ko balalen belebeleba do ko bisi basalen do ko jateminɛ caman bɛ nin ko kɔnɔna la ko min ye décembre kalo tile 21 san 2023 ka na se min ye juin kalo tile 20 san 2024 ko n'i y'o jateminɛ sa ko waleya caman sigira sen kan min ni Mali gouvernement ale ni Suède gouvernement n'u tun y'a boloda k'a fɔ ko u bɛna olu sigi ɲɔgɔn fɛ ko ni o waleyaw bɛɛ lajɛlen ye nin ye o bɛɛ lajɛlen furannen n'u tɛgɛkɔ ye ko k'a sababuya kɛ min ye Mali ɲɛmaaw i n'a fɔ gafe b'a fɔla cogoya min na Mali ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ dɔw faamuyali tagabolo kɔnɔna ye sa ko Suède ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko u t'o faamu ko bari tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye Suède ministre ye sa ko ale ye laseli kɛ ko k'a yira k'a fɔ ko halisa Mali ɲɛmaaw ko u ka jisumani kɛ u koliji la yaasa bɛn ni kelenya o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin cogoya minnu na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ faamuyali o ka sɔrɔ waleyaw la ko min kɔni bɛ yen ni o jɛyan bɛɛ lajɛlen ma sa min ye Suèdois ka ɲɛmɔgɔw ka ɲɛfɔli ye sa ko min ye Mali ɲɛmaaw ye u bɛ gɛn ni banbali min na an bɛ don min na i ko bi ko fɛɛrɛw ka ɲini a la ko n'o tɛ ko gɛlɛya caman bɛ a ko kɔnɔna la koyi ko o bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen min ye Mali ɲɛmaaw ye a bɛna fɔ kumasen ninnu a kɛn bɛ jaabi ni jaabi ye koyi ko Mali ɲɛmaaw camancɛ fanga hukumu kɔnɔ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko u fana bɛ u ka dannaya tɔ ka o sinsin Suède jamana kan ko bari min ye Mali jamana ye sa k'u tɛ jɛn n'a ye cogo si la wulikajɔ dɔw bɛ yen nɔ sa olu ka sabati maa wɛrɛw fɛ janko maa minnu ni olu tɛ jamana kɔnɔden n'i ye lasigiden i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogo min sa k'a ka kan bonya ni kelenya i ka o sinsin ka ɲɛsin min ye Mali ma ko Mali ka souveraineté ko o tɛ discuter fan si fɛ Mali ka min ye intégrité ko sɔsɔli tɛ kɛ o la i n'a fɔ partenaires si fan fɛ fasiri an y'a bɔ Les Échos welewele kɔnɔ M Sangare ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Les Échos welewele kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baccalauréat malien ye sa ko a bɛna fɔ ko o jaabiw ko olu bɔra san 2024 ta a y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko ɲinan ta jaabiw ko a bɛna fɔ ko o yanga ko o bonyana dɔɔni ni salon ta ye an b'a fɔ tare gafe y'a yira sa k'a fɔ ko août kalo tile 9 san 2024 ko min ye Mali baccalauréat ko o jaabiw bɛɛ lajɛlen ko olu bɔra ko ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ min ni a kɛra kalandenw fɛ kalanden jumɛnw ko don min n'u bɛ kilasi 12 hukumu kɔnɔ sa ko jaabi ninnu k'a yira sa k'a fɔ ko min ye sigiyɔrɔma 100 ni kalandenw ta sigiyɔrɔma 100 sa ko 27 a n'a kunkanfɛn 23 o de ye se sɔrɔ n'o ye 27,23%. ko o b'a yira k'a fɔ ko ɲinan ta ko o yanga bonyana ni salon ta ye ko k'a sababuya kɛ ko salon ta ko o tun bɛ tali kɛla 25,73% ni o ye 25 a n'a kunkanfɛ 73 min ye Les Échos welewele Aminata Tera a ka fasiri don a y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a kɛlen filɛ nin sa min ye nin se min ni o sɔrɔ bɛ kalanden caman fɛ ɲinan ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ kɔni ka da salon ta kan ko min ye minisiri min ni o ye Amadu Si Sabane ko a ye foli belebeleba ta ka ɲɛsin min ye kalandenw ma kalanden somɔgɔw fo ka na se min ye karamɔgɔw yɛrɛ ma koyi ko a y'a yira sa k'a fɔ ko nin walikajɔ min ni a kɛlen filɛ ko sabatifɛn do don nataw kɔnɔ da bɛna don a kɔnɔna la o hakilina kelen in kɔnɔna la ko min ye ɲinan san hukumu kɔnɔna la nin ɲɔgɔndan belebeleba in min ni a kɛra sa ko min ye première nationale ye fo ka na se premier nationaux ma ko u bɛɛ lajɛlen maa o maa ni olu de ye se sɔrɔ don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko u yera wa u welela koyi ko min ye Bintu Filamuso Jalo ko ale kɛra première nationale ye ɲinan san ta hukumu kɔnɔna la o ti dɔwɛrɛ koyi k'a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan ye a ye jaabi min ni a y'o sɔrɔ sa ko n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 20 ko 17 a n'a kunkanfɛn 17,50% ko a y'o de sɔrɔ a da bɛ min ye a bɛ lycée dɔ kɔnɔ an tɛna mun tɔgɔ fɔ yan nɔ sinon a bɛ kɛ publicité ye yaasa ka bɔ o publicité kɔnɔ sa an tɛna o tɔgɔ fɔ kalanden in kɔni ale ti dɔwɛrɛ koyi ko Bintu Filamuso Jalo Filamuso Jalo ko ale de kɛra min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan ye ɲinan baki hukumu kɔnɔ ko a ka kuru ko kɛra 17 a n'a kunkanfɛn 50 17,50%
ko ni y'o bɔra ni ale bɔra yen nɔ sa min ye tagabolo wɛrɛ ye ko Asan Oma Asan Kamara ko n'i y'a jateminɛ k'o fana ye se sɔrɔ olu kɛra filanan ye ko ale ye min sɔrɔ sa tagabolo kɔnɔ ko o ye 17,18% ye o tagabolo kelen in kɔnɔ ko sabanan ko o ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ sa o de ye 17,15% ye e ko a tɛ dansiri ye an ka bi fasiw la de an b'a fɔ sa kalanden minnu bɛ yen nɔ baki okumu kɔnɔ sa ko olu ma se sɔrɔ an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye ko courage halisa u k'u banba a ko kɔnɔna la minnu fana ye se sɔrɔ u k'a faamu k'a fɔ ko nin tɛ kalan bannen dɛ kalan wɛrɛw bɛ u ɲɛ min ni u bɛ université kow kofɔ jamana in kɔnɔna la sa kalandenw bɛɛ lajɛlen k'i banba yaasa min ye kalan ye a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya minnu na an ka laɲini o ye an b'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ dɔnnibagabaw y'a fɔ cogo min k'a fɔ kalan kalan lankolon tɛ yen nɔ ko kalanden lankolon de bɛ yen nɔ a ko to bɛ kuma kɔnɔ o tagabolo kelen in kɔnɔ an k'a faamu k'a fɔ jamana o jamana n'o jamana ka kalan n'o bilala u ka kalan ɲɛ o jamana bɛ se gun kan i ɲɛ o hukumu kɔnɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa an ka kalanw u bɛ se ka se sɔrɔ cogoya minnu na nin de tun ye aw garisigɛ ye bi i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ni gafew bɔra ka ban an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don o kɔnɔ kumaw la k'u fɛsɛfɛsɛw ye to dun ka na yaasa faamuyali ka sɔrɔ cogoya minnu na o hukumu kelen in kɔnɔ an bɛ foli di télé filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ka foli di radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ye a ye to sɔgɔlen aw ka télé mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile baara don ala ka tile hɛrɛ aw ni ce aw yɛrɛ ye